Tarata uti kalo tile 3 san 2021 amunu sɔgɔlen banna an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Bulonba conseil jɛkulu sɔnna gouvernement ka san 2021 2022 baara bolodaniw ma. Ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen. Ministre ɲɛmɔgɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ye gouvernement ka baara bolodali min dajira bulonba conseil jɛkulu la juma u ye hakilila falenw ka kan kunu tɛnɛ uti kalo tile 2 san 2021 lajɛkɛsoba CCB la. A kɛra kumamugu dan bɛɛ ye. Sabula conseil tun b'a fɛ ka faamuyali caman kɛ sɛbɛn in kɔnɔ kow kan. Gouvernement ka baara bolodalen sinsinnen bɛ bolo 4 kan. Ɲininkaliw jaabiw kɔfɛ bulonba conseil 102 sɔnna gouvernement ka bolodalen waliyali ma. 2 ma sɔn. Kɔnɔtɔ y'a yɛrɛ minɛ a ko la olu m'u hakilila di. Conseil y'a jira ko baarakɛmina ɲuman don, a faranfasilen don, a bɛ se ka k'i mɛn. O n'a ta bɛɛ ɲininkaliw cayara a sinsin bolo dɔw kan. Mali drapeau yɛlɛnin bɛna kɛ wajibi ye forolaba cakɛda bɛɛ la. Furancɛla fanga jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ye misali di kunu tɛnɛ uti kalo tile 2 san 2021 jamanakuntigi so la Kuluba. Baarakɛla lakanaba ni civil fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ bɔra ka na u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. A tun sudara ko drapeau yɛlɛnin bɛ daminɛ ɲɛgɛn kaɲa 7 mana tɛmɛ sanga 30 la. Nga a kɔnna a ɲɛ dɔɔni sabula jamanakuntigi sera kɛnɛ kan ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛnen ni sanga 22 ye. Drapeau yɛlɛnin banni jamanakuntigi ye yamaruya di ko foroba cakɛda fɛn o fɛn u ka jɛ ka Mali drapeau yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ kalo tɛnɛ fɔlɔ la. A ko bɛna kɛ sababu ye kan hakili jigi jamana drapeau nafa la bɛɛ ka se ka yɛlɛma ɲuman don i taabolo la. Ni waati gɛlɛnw na jamana mako b'a den bɛɛ la basigi sabatili siratigɛ la. Fo n'a bɔra sɔrdasiw ni lakanabaa tɔw la a kɔlɔsira ko civil caman tɛ ka drapeau matarafa tuguni. Musow ka cakɛda sigilenw ɲɛnɛmakɛ wulakɔnɔ musow kɔ. Dɛmɛdon jɛkulu min bɛ wele tubabukan na ko Mali Développement o ni association TLM ye muso 24 kalan cakɛda sigicogo la wulakɔnɔ baaraw yiriwali kama. Ni kalan in kɛra Afrique musow cɛsirilenw tɔgɔ la don layanamali hokumu kɔnɔ. Hakilina jiginna Afrique musow cɛsirilenw tɔgɔ la don ye san o san juillet kalo tile 30 ye. A masalakun t'u ye ko kan malidenw ka dɛmɛ don musow ka nafasɔrɔ baaraw la. O siratigɛ la wulakɔnɔ musow kalanni u ka baara kɛcogo ɲuman na o b'a kunbɔ. Kalan ninnu bolila sɛnɛfɛnw ni jiridenw bayɛlɛmani ani safinɛ dilan kan. Cakɛda min ɲɛsinin bɛ baarasɔrɔ ɲɛtaa ma n'a bɛ wele tubabukan na ko APJ. Kalan in ɲɛsina u ka jɛkulu labɛnni muso 48 ma ka bɔ Bamako, Kati ani Kulikoro. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kan.